so wele la yan, a ka kan. Den min tɛ kɔrɔlen dɔ, kura kɛ kun t'o ye. Danuga, a barika kunu, a barika bi, a barika jigiyaw caman na du in kɔnɔ yan. Jarala ya, wallahi. Walayi, an ta de ka dɔgɔ an na. Danuga, i ni muɲu, i ni sabali, i ni balimaya. Sirada la kɔlɔn ne maa min taatɔ min min, o segintɔ la b'a da muguri su kɔrɔ. Nɛrɛmaga ma ne ka su kɔ. Jelika, ye sabali, aw bisimila. Saha, walayi, an ta de ka dɔgɔ an na. I ni muɲu, i ni dogodogoni caman si, walayi. Jelika. Naamu. I ni Fati. Naamu. A ye nin minɛ, a k'a dogo, jifili na kuma sera. A ma ban? A banna. Hɔ, ne ko n ko ɲɛji de bɛ bɔ tɔnɔ nɔfɛ. Den kasikun ye mun ye? O ye sin ye. N'o dira a ma, a b'a da de, walayi. Jelika. Naamu. Ni kɔni ye nɛn ye bolokɔni ni ɲɔgɔn cɛ. A tɛ. Ni sukaro tɛ yen, walayi tulu bɛ yen wali kɔgɔ. Walayi. A barika madame A barika, a barika. Nɛrɛmaga ma ne ka a barika. Jelika, aw ni ne kɔni cɛ. Ka wolo ɲɔgɔn kan, ka mɔ ɲɔgɔn kan, bila teriya t'anw ta de ye o da nɔgɔ, walayi. Jelika. Naamu. A fɔ Fati ye. Awɔ. K'a ka taa ne wari ye, jifili na kuma sera. Ne ni e ka baro. Walayi, an famana. Awɔ, kosɛbɛ. Furu de bɛ muso kɛ jɔn ye. N'o tɛ, fama ma ɲi ne n'e cɛ o. Jɛgɛ ni ji man ka fama ɲɔgɔn ma. Fati, i bɛ taa fɔ e bɛ kɛ ɲɛbila Ayidaramuso ka so. I b'a fɔ nangamaden ye ko ne b'a fɔ kabini yɔrɔ jan. Awɔ, ne ni daga wuli bila masala. An famana. Walayi. Dɔ fɔ nangamaden ye. Jeliba. Wali. I ma jifili ka sɔgɔsɔgɔ bamanan jɔlen A ye. tɛ. I ma madame Jara jɔlen ye. Walayi. Walahi, madame Jara jeliw k'i ma k'a barika. A barika. Sɛnbaramusow den jeliw k'i ma k'a barika. A barika. Ayidaramusow den jeliw k'i ma k'a barika. Walayi, a y'i laminɛ. Sisemusow den jeliw k'i ma k'a barika. A y'i laminɛ. Walayi, a barika jigiyaw caman na Walayi. Jarala yan nɔ. Barika. Walayi, jifili ka sɔgɔsɔgɔ bamanan. Aw jigi ma kɛ Jarala abada. Walayi, a barika dogo dogo. O jara ta jata. Ta ta jata, kala ta jata, ta ta jata, kala ta jata. Kala ta jata, ta ta jata, kala ta jata, ta ta jata. Ta ta jata, kala ta jata. Tira da da da, da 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 waranda. Da da da, da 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 waranda. Tira da da da. Sotigi na kuma selen don. Ah, n yɛrɛ ja tigɛra sa o. Ah, walayi. Ala d'an ka an yira ɲɔgɔn na. Walayi. Muso. Ah, Ne ko fɔlen ye tiɲɛ ye. Jumɛn? Ne ka furuko in wa? Tigi tigi. N teri. Sendojila mana maa min kɛ bozo ye. N'i y'i sen bɔ ji la. Ayi, hɔrɔnya na. Ɔ. Anw jelimuso ka furu hɔrɔnkɛ ma. Ne furu yɛrɛ nege tɛ. Yalɔ nafolo ko kɔni tɛ o. Ayi, o kɔni kuma tɛ. Aa, n'i ye ne jeli ka ɲininka, han? N'i ye bi, n'i ye ne ɲininka, ne kuma ka di n na, ne b'a fɔ ko anw jeliw, an bɛ se k'an jatigiw ta baara la. Walayi, i ma foyi fɔ ne, tiɲɛ tɛ. Ne jeli ka n bɛ n ka villa kɔnɔ. N ka mɔbili bɛ n bolo. Ne bɛ n ka jeliya dabila jɔnni ka furu ɲɛ nɔgɔyalen ye. Dagawuli. N'i ma sabali, u n'a fɔ k'i tɛ furu ɲɛ dɛ. U k'a fɔ ko k'u dafa. Furu yɔrɔ saba, e bɔr'o bɛɛ la sisan. N teri. Han? U k'a fɔ ko k'u dafara. Ne ta de ka d'u da o. Dɔ bɛ bɛɛ la koyi. I m'a ye wa? Ne cɛ de ko ko n ka jeliya dabila. Sabu karisa jagokɛla ye ne dɛmɛ ko ka ne ka kasɛti bɔ. Ko kanu bɛ ne n'o cɛ. Kutubu y'an jatigi ye dɛ. Kɔnɔ jigi ye yiri bolo ye. Anw artiste, anw jigi ye nafolotigi ye. Ne nafolotigiw tɛ, anw bɛ san sɔrɔ cogo di? Aa, tiɲɛ na. Minnu tɛ san sɔrɔ, ne juru tɛ. Hɔn, n teri, ko dɔ ka fisa ko dɔ ye. E yɛrɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ bi. Ne ɲɔgɔn dɔnkilidala ka dɔgɔ. Walayi, i ye ko ye wasoba. Aa, n'a bɔra dɔnkilidala 150 dɔrɔn na. N teri, ne b'a tɔ bɛɛ ɲɛ ou bien? Walayi, dagawuli. Tiɲɛni na, i ye dɔnkilidalaw da. Y'a dɔn. 150, e ma danni kɛ. E ɲɛ bɛɛ Bɛɛ ɲɛ, a bɛ furu sa kun bɔ. Walayi, furu in sa yɛrɛ N de. teri, kana minɛ jugu sɔn ma. Ayi, e kɔni b'a dɔn o tɛ ne Walayi, jugu ye kana sa. minɛ jugu sɔn ma. Dagawuli, ne bɛ sɔn k'o k'e la. Y'a dɔn dɛ. E yɛrɛ ta in dun. A ka fisa. Dagawuli, sani jifili ka sogo ko ka kɛ, e kɔni kun bɛ ne ni jifili cɛ fɛ. Walayi, Ala, kanu dumanba. N teri, n ko ne de kun y'a kanu sentigi ye. Jɔn de ko Ala. Non, a waati an kun man diya. Ji fili kun tɛgɛ labilalen tun don. O An tɛ kun bɛ fɛn sɔrɔ a la de. O tɛ bi ye. Ah, Kabini jifili bɔra sogoko in bana na wa, a ye miyɛtɔya haramuya pewu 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 pewu. Ayi, miɲɛ kɔni banna mɛnɛ. Ah, Jifili fiɲɛ kɛra min ye sisan, i b'a dɔn. Tɛgɛ ma gɛlɛya. Allahu kubaru. Ba kilo 12 de ye ji fili. A y'o bɔ min? Ala, n ko a tɛgɛ tunnen don ne bamagolo ye. Ala, ne ji fili ka dɔrɔmɛ kelen tɛmɛ n'i ɲɛkɔrɔ harama, a bɛ miseli ta k'i ɲɛ wɔgɔbɛ k'a lajɛ n'a ma bɛn a la. Ala de bɛ se Ni ko n la y'a da la koyi. sini lahara n b'a bɔ a la. Han? N teri, Somɔgɔ de ye maladɔ furu sa. I ko di? A ye maladɔ n'a denw bɛɛ gɛn nafolo kosɔn. E dun sɔnna ka don furu la mun kelen de la? Se tɛ jɔn ye. Ne so bɛ mɔgɔ ben, i t'a kulo fila ye koyi. O ye tiɲɛ. N'o tɛ daga wuli kabini ne donna ji fili ka so fo ka n'a bila bi la, a ka dɔrɔmɛ kelen ka haramuya ne tɛ. E dun sigilen don k'i da don furu kan mun na? N b'a kɛ cogo di? Han? Se tɛ n ye daga wuli. A banna. Ayi. Hali ala tɛ se ka miiri a dayirimɛ la. Dayirimɛ yɛrɛ wa? Dayirimɛ ko kuma bila sa. So mana ko ji fili bi dɔrɔmɛ 5 gana de daji. Dugu mana jɛ a b'o ji min. A ko a ma dumuni duman si sɔrɔ dugukolo kɔfɛ ko k'o bɔ. Han? Ayi, o y'a dan ye. Ayi, i tɛ muso min balo, i tɛ se ko i tɛ se ka siliko kuma f'o ɲɛna o. I tɛ siliko kuma f'o ɲɛna abada. Ayi, siliko in bila. I tɛ muso min balo. Ji fili ka sili tɛ ten koyi. Ayi, siliko in kɔni a ka sili tɛ ten kosɛbɛ. N'i ye ji fili sitɔ ye don o don, i b'a sɔrɔ ne ye surafana daga sigi. Ni ne ye surafana tobi n'a y'i kɔnɔ fɔ o la, Kurusi bɔ fana. O don a bɛ si fo ka dugu jɛ. Nka n'a ye wari ji bin don o don, daga wuli, e kɔni m'a musow dɔn sa. Hali ne cɛ muru tɛ cogo o cogo. K'ala i ka na faga. K'a gun. N bɛ n sen kɛ k'a ta gun. Hali a t'a kɔ yɛlɛma ka filɛ. Nka kana jɔ kumaba kelen kelen ninnu na dɛ. Zani kelen kelen, a ka fisa dɔw ka don o don ye. N yɛrɛ siyɔrɔ. O de dilanlen minɛ. O sigi kun y'o de ye. Foyi tɛ yen o. Ayi. Mɛ i bɛ tɛmɛ n'o min kan dɛ. Kuma koloma yɔrɔ de y'o ye. Affaire. Don o don a bɛ sogo wari. A bɛ kɛ cogo di? Alula. Danɔgɔ, yɛrɛ bɛ yan. I ka kɛnɛ. Jelika. Alula. Tɔɔrɔ tɛ. Aw ka kɛnɛ. Nba. Somɔgɔw bɛ di? Nba. Darame. N di terimuso ye wa? Awɔ. Ɔ Jelika. Jelika kɔni. I b'a fɔ a ye. Ko ni denmisɛnninw senna sagora. Awɔ. Sufɛ. F'a ka sɔrɔ n ka so. Ɔ n ye taamasiyɛn dɔw y'a la. U ka ɲi kojugu. Saraka dɔw bɛ yen f'a k'o bɔ. Ayi n'a y'o bɔ ayi a b'a kɛ. An ba an ba. An ba an ba. Danɔgɔ. Naamu. Ne ko e cɛ bɛ so wa? Jibili. Jibili. Ayi a ma se yan. A ma se yan wa? Ayi Jibili ma se yan. An y'a fɛrɛ kutɔ tɛmɛ se bɔlɔnjan fɛ. A b'anw ɲɛna k'a nana so yan. Ayi. A sɔmina koyi. A ye sira fara kari kun na. A sɔmina. Ayi. A kɛra cogo o cogo an b'a minɛ don dɔ la. An b'a minɛ. O tɛ wuli ko tɛ wuli. An b'a minɛ o. A mana kɛ cogo o cogo an b'a minɛ o. Kosɛbɛ. An b'a minɛ yɛrɛ de. Tijani. Naam. Hakɛ to dɛ. Hakɛ to. Ɔ ne ko Tijani. A fɔ an tɛ Jibili bɛlɛli fɛɛrɛ in falen sa wa? Nin ko mɛnna sen na sa dɛ. A ko mɛnna koyi. San kelen. Sogo mana donso fiɲɛ suuru ta. A tɛ sɔrɔ koyi. A ka gɛlɛn. A tɛ sɔrɔ abada. A tɛ sɔrɔ. A ka gɛlɛn. A tɛ sɔrɔ koyi. Cɛni. Naam. Dramé, a ye kɛrɛfɛ kuma dabila. Ni ko taara ka sutura dan. Jibili kelen tɛ k'i koko da bɛɛ la o. A y'a sogo kɛra kɔnɔ wa a b'a wari sara hali n'a ni bɛ to a da fɛ. A y'a ko to ne sanu ma. Ne burankɛ don, ne b'a minɛ cogo dɔn. Ne ɲɛ ni Jibili ɲɛ, dɔ b'a ba wele ko bɛnkɛ. I b'o kɛ. Sa bɛ dugu ma, sen bɛ dugu ma. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ la o. An tɛ kisi ɲɔgɔn ma. Ayiwa baasi tɛ. Fitiri sera a fɔ an tɛ seli yan. A fɔ asafurulayi. Asafurulayi. A tɛ ji tu ka bɔ i da. Tuli. N'a Jibili nana an sɔrɔ sali la yan. A b'a faamu ko jurukan don. Fo ka taa dunuya wuli an t'a ye bilen. Tiɲɛ. Ka taa a bɛ boli k'a muso to wa? Sogo sogo. Ka taa ka da nɔgɔ to. Dramé, o kuma tɛ Jibili dɔn wa? Wari ka di Jibili ka tɛmɛ a muso kan. A y'a ko to ni sanu ma. Ne b'a minɛ cogo dɔn. Ne ye ɲɛ ni Jibili ɲɛ. Hali n'a donna mɛnɛmɛnɛ kɔnɔ. N b'a sago bɛ kɛ. I b'o kɛ. An ka taa. A b'o kɛ. An ka sira A b'o kɛ. Danɔgɔ. Danɔgɔ. An bɛna taa. An bɛ taa alifitirini. Fitiri sera. An bɛ taa misiri la. An bɛ taa misiri la. Ayiwa ne Jibili nana n'a fɔ a ɲɛna k'a fɔra. Sonsan sɔmilen tɛ gɛn ka minɛ. A to an cɛ. Taama yetɔ. Yetɔ. Keguya o keguya. Jɔ kelenw. Ka kegi n'a ye. Anw taara. An bɛ taa. An bɛ taa. Salamu alaikum. An ka taa. Bisimilayi. Wariw ta sisan la ma. A ta gɛlɛn bɛ u ɲɛ tana gɛlɛn bɛ muso gana ni ne min cɛ furu salen. Ayi, a ka ɲi, a ba y'i da dɛ. A ti kuma kana na kuranɛ kalan kan. N tɛ se k'a fɔ dɛ, n'o tɛ kɔni u bilama. Aa, ko ya gɛlɛyalen don dɛ. Denw, ne bɛ taa. Kɛlɛ. Cɛ, fitiri sera. I sigi dɔɔni sa. Cɛ don tɛ furu la bilen, nka bɛɛ ka ɲi ka so fitiri fɛ. Sabali sa, i cɛ, i ka cɛ na kuma sera sa, i fana ka sabali ji fili. A ka bɔrɔ dɔɔni sa. Faliso baro ka fisa ni bakulu baro ye. A bɛ maa ka su goya i la. Walayi, a ka ala ye. Ji dɔ di yan fɔlɔ, n ka min. Walayi, n bɛ yɔrɔ min na, minɔgɔ bɛ ɲini ka n fa. N teri. Naamu. E cɛ ka ko bɛ fɔ la cogo min na, n y'a dɔn n'a tun bɛ yan, a n'a fɔ ko n ka ji in fɔlɔ sara. A tɛna sɔn k'o kelen ni fɔ sa dɛ. Ba dɔn. Tɔnɔ min kɛra, den min wolola tɔnɔ in kɔfɛ, o den ye muso furu. Halisa o tɔnɔ wari ma sara. Ja ne maa ma sara, i bɛ ko bɛɛ y'i ɲɛ na yan. Jinɛ b'a mɔgɔ. Ne don Jelika. I bɔ n ka so. I ko n'a kala fɛ i ka bɔ n ka so. N'a fili musokɔrɔ bilalen. Nin jahiliw de bɛ du kɔnɔ taama la, u n'u ka samaraniw kɛrɛfɛ la maaw ka nafolo nɔfɛ. Cogo di? Ba karamɔgɔ, aw de ti yala k'a fɔ mɔgɔw ye ko wari dogolen bɛ yɔrɔw la. Jɔn y'o bɔ? Jɔnni? Han? Jifili, kabako. I ko di? Han? E dun bɛ ne gɛn mun na? N ko tɛ ɲɔgɔn de ko kuma fɔra k'a bɛ ji soli ka jɛ. Taa kɔnɔ kɛnɛ ma. I ka nin jɛngɛ ka so kɔnɔ ko sogo. N'i ɲɛ ye ko jɛgɛ ji bɔnnen bɛ jakuma kan. Musokɔrɔ bilalen. Kana ne nɛni dɛ, n ɲɛ mun k'i la? E bolo kun ne yɛrɛ don mun na? K'a gosi e kɛ. Na n'a ye. A tɛ. Muso bɔ. Ayiku, i kunsigi jira. Kunsigi wa? Kunsigi kɛ. Fɛn caman bɛ dogo kunsigi kɔrɔ, dan b'o la wa? Kunsigi kɔrɔ? Bandigi bɛ dogo yen. Sɛbɛnden bɛ dogo yen. Hali wari yɛrɛ bɛ dogo yen. Wari? Jifili, a tɔ kɛra fa ye, tɛ fosi jira. I b'a jira. I b'i kunsigi jira. Fo ka jira bali ɲɛbɔ a fɛ. Nso musokɔrɔ bilalen. N b'i kunsigi woloma. K'i turu foni kelen kelen fo n sago. Bawo yɔrɔ man dɔgɔ wari dogo. I da b'a la. Nafigi, jahili. N k'i sɔrɔ k'i kala. Muso ma fisa n'a teri ye. Kɛra cogo di? Ko zon wa? N ko sonyani ko kɛra yan. Sonyani fɛn yɛrɛ b'e bolo i ka so. Nin ye mun y'e bolo? Ala ji fili. Mini ji gansan, i bɛna n sɔnjuru tigɛ n kɔnɔ. Ka ji bɔ. Lagalagatɔ ta ji bɔ. E bɛ ji bɔ. A tɛ ka ji bɔ. E ye mɔgɔ fagala de ye. Nafolo jugu. Ta diɲɛ dunu bɔbaga. Ka ji bɔ. Ji fili, o fana ye kojugu dɔ ye tugun wa? Kojugu tɛ. E t'a dɔn ko don o don ko dɔ bɛ fara ji sɔngɔ kan wa? Don o don jamuso n'a kɔlɛden. Aw ni nɛrisi ta kelen tɛ, i n'a fɔ ko kunun ka fisa ni bi ye. I b'a fɔ ba tɛ jamana in kɔnɔ. O n'a ta bɛɛ, miniji kɔni tɔ bɔnnen tɛ baasi ye sa. I ɲɛ tɛ da nɔgɔ. Dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ tɔko la koyi. Ji o ji n'i y'a bɔ, a bɛ ye wari, a bɛ n'a ye wari mugu ta k'a lafili sununkun na. Da nɔgɔ. E tɛ hinɛ ne la. Fɛn tɛ bolo la. E bɛ tiɲɛli la. Jifili, i ti barika da Ala ye. I t'a fɔ alihamudulilayi bi. Kafiri. E nafigi muso dabaraba in de bɛ ka yɛlɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko fɛn bɛ ne bolo. I dabaraba in dɛ, n b'a fara bi. I nafigi da, n b'a fara bi. E dabaraba, n b'a fara bi. Ne taara. Ne ta ɲɛna. Ala. A kɛra sabali sa, da la. Mun de kɛra? I ka da ala kan, foyi tɛ tɛmɛ ala kan. Danɔgɔ, a kɛra di? Kamalenkɔrɔ tɛ kule gansan. E k'a ɲɛfɔ. Ne bolo ko ne ye miniji tɔ bɔ. Ye. Miniji k'o bɔ n tɔgɔ ye kunna. Danɔgɔ, buna adamaden, i mana i kale jiri o jiri mɔn na, i su man kan ka ye o suma na. E tɛ ji fili furumuso bɛrɛ ye. Ne ko nafolo tiɲɛ bɛ yɔrɔ yɛrɛ kan ka ye. E kɔni b'a dɔn ko o bɔ tabila ni tiɲɛni man kan. A da ka gɛlɛn filili kɔni ma. E ala ji fili fa ko dɔ filɛ nin ye. N kɔrɔ, dɔ ba ye jɛnɛ ka si ma. N kɔrɔmuso, i si mumɛ kɔnɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'i sɔrɔ koyi. Fo ka n sa a ɲɔgɔnna tɛ to. E ala. Jifili. Jibili, yafa ma. I t'a fila kɛ tuguni abada. Fo ka n sa taa se fila. N'i y'a kɛ nin, ne bɛ faga ka ne faga. Fali, fali, fali bɔ a la. Fali, fali bɔ a la. Kana fali to. I m'a ye wa Jifili. Min ye robinet sarali ko ye, ne tun b'a fɛ k'o o doni bɔ e kun pewu, ne b'o ta. N kɔrɔ, e b'o ta. I ni ce. Jelika, ne m'a f'i ye ko kɔrɔkɛ ɲuman ye Ala dɔ ye. N kɔrɔ fili, ne bɛ dɔgɔnin duwawu kɛ ye bi. Fa duwawu, ba duwawu, nin bɛɛ b'i sɔrɔ. Nka dɔgɔnin duwawu sɔrɔ man di dɛ. E y'a sɔrɔ. Ala k'i sara. Ala k'i kɛnɛ to n kɔrɔ. N kɔrɔ, Ala k'i sara. N kɔrɔ, nin diyara n ye dɛ. Buramuso, ne mago ni kun bɛna jɔ e n'i terimuso la. O ka di yan. Bila ka suma tere man ɲi. Aw ka bila ɲɛfɛ an ka ɲɔgɔn. N kɔrɔ. N kɔrɔ. N kɔrɔ fili. Ne y'a kɛ to dɛ. Hakɛ t'i la. N kɔrɔ fili. Naamu. Ne tun b'a fɛ k'e ɲininka kuma dɔ la. Ne ɲininka. Bawo, adamadenw ka fɔlen bɛɛ tɛ bɔ. Robinet sarali ko, sɛbɛ don wa? Ne de m'a fɔ wa? Sɛbɛ don. I dun tɛ kuran fara ka siɲɛ kelen. O tɛ koba kelen ye wa? N ko koba kelen de bɛ mɔgɔ faden ɲɛbɔ i la. O bi kɛ kɛ. Fakari t'a yɛrɛ dɔn wulusi saba ba ye. Kuran. Ne b'o sara koyi. Jira, Kolobakari. Aw ma jalakɔrɔ ta fɛ. Fili. Fili ma da n kɔrɔ la gansan koyi. Mɔgɔ bɛɛ n'a tɔgɔ. Ni fili ma wari fili, o tuma b'a yɛrɛ de fili ya. Tile 7 dɔrɔmɛ 7. Kunɲɔgɔn 7 700. Kalo 7 ba 7. San 7 o miliyɔn tan tɛ. Jama bɔra. Du lankoloyara. Ɲɛw dɔgɔyara. Wari bɔ kuma sera. Nafolotigiw, aw kana wari jira fantanw na, u t'a la kodɔn. Fantanw, aw kana ɲɛbɔ nafolotigiw ka wari fɛ, aw t'a sɔrɔ cogo dɔn. Tu bisimila ye wari. Tubabu ye dilan Faransi ka maaw fara kabila ka na n'i ye Dakaro ka danaya ta ka da i kan. Ka taa n'i ye Kayi ka kantigiya d'i ma, ka taa n'i ye Kulukɔrɔ ka t'i kulu ye. Ne b'e filɛ, ne t'e dun. Amiina rabi. Wari, an taara n'i ye Jabali. A ma diya yen koyi. An taara n'i ye Murujan, an ye Murujanbaw ta ɲɔgɔn kama. An taara n'i ye Sikaso, an sigari dunbaw ma. An taara n'i ye Buguni, an bɛ an bugu an ta kan. Wari, ne t'e dun, i tɛ falen. Wari, an nana n'i ye Bamakɔ sa. Naba ɲare, taba ɲare, sigibaga ɲare. Ka doni ba tan ye, ka bɔ n'i tigɛlankolon ye. Wari, e dunbaw t'i dɔn. Wari, e tɔgɔ ka ca. Dɔw ko i ma kalis, dɔw ko i ma mɔnɛ, dɔw ko i ma jeri, dɔw ko i ma ligidi, dɔw ko i ma kolon, maninkaw ko ko weri. E wari, mɔgɔ fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ e dɔn i komi ne Jifili. Maraka ani wɔlɔfɔ. Wɔlɔfɔ ko wari ma ko ɲaari, fugu, jurum, bɛn, ɲɛnɛnti. Marakaw ko ko kurusiw taɲaga tɛ lemunu tanpile. Wari, ni ne ye lajɛ ka ban, kɔngɔ tɛ minɛ bilen. Hey, Danɔgɔ, i biri, fili biri kunna, i ɲɛ tugun. Eh Danɔgɔ, kana sɔn nin ma. Eh Danɔgɔ, poli b'i faga. Eh ala poli, a to yen, ne muso don. A kɛ ala kama i k'a to yen nin kelen na. A to yen, ne muso don. Danɔgɔ, wuli, wuli. Fini bɔ i kunna. I ɲɛ yɛlɛ. I ɲɛsin. N'i y'a filɛ cogo jumɛn y'i fɛ? Kɔri hɛrɛ. E ma deli ka ne ye fɔlɔ. Tɛ dɛ. I bɛ n foto de fɛ. O tɛ dɛ. O tɛ e tɛ ne fɛ bilen. O tɛ dɛ. Jarabi kurayara. O tɛ dɛ. Ee Jifili wala. K'an filɛ k'an filɛ tan. Kɔri hɛrɛ. I bɛna siran i ɲɛ dɛ. E tiɲɛ ye filɛli ye, i bɛ n filɛ hali i ɲɛ tɛ kɔmi. I n'a fɔ kamera. Jɔn ko a la, n filɛla yɛrɛ. Ne ko Danɔgɔ, e furukun ye mun ye? Tobili kɛ. Nkalon. E furukuma tile e ye daga sigi yan wa? Ayi. Dɔwɛrɛ fɔ, e furukun ye mun ye? Fini ko. Nkalon don. Safinɛ sɔngɔ b'e bolo wa? Fini yɛrɛ b'e bolo wa? I ka fini kelen in kɔni ko tɛ. Dɔwɛrɛ fɔ, e furukun ye mun ye? N bɛna kɛ yɔrɔ kura ye. Ni furanna banna dun, i bɛ dɔwɛrɛ bɔ min? Furanna banna, Ala ka mɔgɔ ɲuman dilan. Ne ko Danɔgɔ. Danɔgɔ tɛ nin ye wa? Ala ye fantan nɛgɛ ni mun ye walasa ka na ɲɛbɔ nafolotigi fɛ? Den kɛ woloden. E b'o dɔn k'i sigi ten, i tɛ den wolo. Jifili, muso ka bangebaliya ju ka ca dɛ, fo n'an sera dɔgɔtɔrɔso la k'a ɲɛ. Alahu akubaru, a fɔ nafolo tiɲɛyɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔw ɲɛ bɛna da muso den wolobali kan ka ban, f'u bɛ nisɔndiya. Ordonnance, eko, arajo, filɛli banbali. Alahu akubaru. Farafin furakɛlaw fɛ yen, ba, saga, misi, sanu, saraka, fini, fati sakana. A dun bɛ kɛ cogo di? Anw kɔni fɛ maninka la, ni muso y'a ba den wolo ma, an b'a fɔ. Ee, o ye kuma kɔrɔ ye, tiɲɛ kɔrɔ t'o ye dɛ. Anw ta ye Ala ka latigɛ. Ala ka latigɛ, n kɔnɔ Ala b'e ta tugun sisan. Karimu! Ala y'i ci i ma. Don jumɛn? Bi. O ka di yan. K'a ye min tigɛ ko ne k'a tugu. Den i b'a wolo i t'a wolo. Wayi, jɔ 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 n b'a wolo. I bɛ den wolo i t'a wolo. Jɔ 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 n b'a wolo. K'a filɛ k'a wolo sisan yan. I bɛ den wolo. N ko n b'a wolo sa yan wa? N b'i kɔnɔ ta walayi. Jɔ jumɛn? Bi. K'a kɔnɔ ta bi. Bi su in na. Awɔ n b'i kɔnɔ ta. I bɛ fɔ so kɔnɔ. I bɛ kɔnɔ ta su in na. Danɔgɔ, i ka pɛntɛli siri, ka baya siri, k'i labɛn. Bi ta ye siɲɛnɛ ye. E cɛ, i y'a mɛn wa? N ye n kali Danɔgɔ ye. Kana to i ka na maloya dɛ. An bɛ si bɛɛ fo ka dugu jɛ. Ko siɲɛnɛ ee. Siɲɛnɛ denbalu bɛ jɔrɔ le. Ne bi si fo ka dugu jɛ pɛ. I a. Kare bila jamara kuma la ganga. Yɔrɔ o yɔrɔ t'a la. E Ala, n'a ma taa, n'a ma fɛɛrɛ kɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ tiɲɛ dɛ. Ayi, a ma sa. N'a sa, a kɛra cogo di? A ɲɛfɔ, a kɛra cogo A di? ma sa. Basi de bɔnna kan. So kɔnɔ. A ye taa n'a ye A jigintɔ don. A ye taa n'a ye jiginyɔrɔ la. A teliya. A ye taa n'a ye. Wari di. Wari di, an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. An ka Fa de b'e la wa? Muso tintɔ ni senna taama, e y'o ye min? Jifili, i tɛ wari bɔ wa? I tɛ bɔ wa? A ye taa n'a ye. Min? Jelika, a juba woloma. A woloma. Fɛn tɛ yan. Kurusi lajɛ. A lajɛ. A woloma. Fɛn fɛn tɛ nin kɔnɔ dɛ. Ala, Jelika, sanfɛla lajɛ. Sanfɛla lajɛ. Sɛbɛn, a lajɛ. A lajɛ. Kɛmɛ. Kɛmɛ bi ye. Kɛmɛ bi ye. Kɛmɛ. Kɛmɛ bi ye. Mun kɛra? Mun de kɛra? Jifili. Jifili. Hey, ne tɛ nin na. I tɛ ko ta ka wuli yan. N bɛ nin tulonkɛ nasɔn na. N ma lankolon ye. Karamɔgɔ Darame, Jifili tɛ tulonkɛ la koyi, nin y'a satɔ de ye koyi. A tɛ sɔn ka taa kɛmɛ nɔfɛ. O tuma fa de b'a la. I jɔ. Jifili. Jifili. Wuli. Ne b'i ka 100 sara. Darame, a daji bɔra. E ka lajɛ. A lajɛ. Jifili. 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 E y'aw malo dɛ. Jifili tɛ nin wa? A sara. A sara a mɛnna. A ma sa. A ma sa. A bɛ ka ɲɔ. A kirinnen don, an ka ta. K'a ta wa? Ayi, ji k'a kan. Taa ji soli ka na. Darame, e ye mori ye. A kun minɛ. K'a kun minɛ. A kun minɛ. A kun. Jifili, Jifili. Tijani. O ma foyi ɲɛ a ko la. Sanu, ji k'a kun kan. Ji k'a kun kan. Ji k'a kun kan. Mutami, na yan dɛ. Ayiwa, salamu aleykum, Ala ka hinɛ a la. Na yan. Darame, na yan dɛ. Mutami. A sara o. A y'a kun minɛ, an ka ji k'a la. Ala, a sara. A kun minɛ, a ma sa, a kirinnen don. Tijani. A y'a kun. Ji k'a kun kan. Jifili, Jifili. A sara o. Jifili. N ko a sara. A ma sa sa. A kirinnen don, an ka ta. K'a ta wa? An ka ta k'a la taama taama. Fa de b'e la wa? E delila ka su jɔlen a sen kan wa? A ma sa sa, karamɔgɔ Darame, a kirinnen don. N'a y'a taama taama, a bɛ wuli. Su min kɔni sara, o tɛ se ka jɔ. An ka ta. An ka ta. An ka ta. A y'a kun biri. A kɛlen don ka nɛn kunu dɛ. Ka nɛn kunu? Awɔ. Yan wa? I jɔ n ka. Fa b'i la de wa? I b'a fa wa naloma in? E ma dɛsɛ wa? I jɔ n ka n ta kɛ kɛ. A ye kunyanfan in bila dɛ. A ye kunyanfan bila. A ye kunyanfan in bila. Kun bila. Kunyanfan in bila. Kun bila. A se ta. A sen ta. An ka Hey, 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 a bɛ bo fana dɛ. N'a ye bo fana, a bɛ sa. Baji. An dɛsɛra sa. An bɛ mun wɛrɛ kɛ? An tɛ sukasi kɛ. Sukasi. E tɛ wa? Sukasi, an b'a kɛ ten sa. Muso ta ɲɔgɔn. N ko kasi fu dɔ ten. Musow b'a kɛ hali u ɲɛji tɛ bɔ. O ye tiɲɛ kɛ. Muso de bɛ se a kɛcogo la dɛ. An dun tɛ muso ye. Muso ko tɛ nin na sa, n kan ka kɛ ten. Musow b'u da waga ka kasi ten fufalaki. N'a kasira, mɔgɔw bɛ n'an dɛmɛ. O ye tiɲɛ ye. Tijani. Naamu. E sɔnna wa? E dun. Ne fa man di. Darame, k'an diya ko tɛ nin na sa. A y'aw kan siɲɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. 1, 2, 3. Hey, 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 nin ma ɲɛ sa. A y'aw da waga sa. A y'aw pere. Aw yɛrɛ b'a dɔn ko musow da ka bon. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kelen, fila, saba. Ko a kɛra di, mun kɛra? Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Ala ka hinɛ a la. Ala ka hinɛ a la. A dayɔrɔ sumaya. Kuma sigi a kun na. Kuma si ma ban. Jifili de sara. Ayiwa. A dalen filɛ. A dalen filɛ. An tɛ kaburu ko ɲɛnabɔ wa? I da bɛ kalabugu cɛ la. Mun kɛra? A ma sa. O bɛ sa cogo di? Aw tɛ ji fili dɔn. N ko wari fɔlɔ bɛ farikolo bila ale la. Wa n'a nafolo bɔ don o don, a bɛ kirin ka sɛrɛ ka bɔ ka bin. Anw de la nin na o. Aw k'a kɔlɔsi, ne bɛ taa min na, ne b'a fura dɔn. Korokaraw bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn. Ee, tiɲɛ don. Bɛɛ dɔnbaga b'i dɔn. An ko an ta kɛ filɛli ye. Ee, Pati, nka a ma diya. Ee, a gwanna koyi. Ne tun bɛ taa ka to aw bolo. Ee, dɔ de b'i la ka taa ka jɔn dun. Ba min bɛ kasi minɔgɔto la o. Ee, n ko ne tun ye dayanfan tigɛ. E ba taara ten, e tun bɛ taa an se kunko ma. An tɛna an ka sogo sɔngɔ ye wa, e tun bɛ taa an bila kasankɛsan na. A fɔ safurulayi. A fɔ a lankolon bɛ taa lahara. Ne ka wari tɛ don Bakiri su la. Ayi, ayi, a si bɛɛ a lankolon tɛ se ka taa lahara mɛlɛkɛw sɔrɔ yen. Ala kɛlen don k'olu bila retraite anticipée la. N'olu dusu kasilen y'a sɔrɔ, o y'a ta de. Olu man jugu. Mɛlɛkɛ minnu kɔnpɛrɛselen don, minnu kɛnɛ ka bɔ baara. Ee, yali, ayi, olu hinɛ b'u yɛrɛ la o. Olu bɛ a hinɛ minɛ. Mɛlɛkɛ minnu ka jugu dɛ, o ye mɛlɛkɛ martiriw de ye. Olu balo ye nafolo ye. Bisimilayi. Olu m'u kɔrɔtɔ su kɔrɔ dɔrɔn a ka nafolo ta. Mɛlɛkɛ martiriw ni jifili bɛ bɛn a la. Olu bɛ su wari dɔrɔn de fɛ. Ɛ, jifili salen bɛ mun kɛ wari la? Hali lahara affaire bɛ yen. Ee, ayi, tiɲɛ na, o kɔni o nkalon ye. Ee, o y'a ye ni mɔgɔ min ni wari sɔrɔ lahara dɛ. Ni i kunnafoni sara, a tɛ bɛn ala ye dɛ, affaire tɛ yen dɛ. A y'a wuli ka Jɔnni, jifili ya. Ee, Jani, an ka wuli. A wulila koyi. Jifili. A wulila. A tile de don. A kɔni. Cogo de t'a bolo, n yɛrɛ a tile da. Ne b'a ka sɛrɛmu dilan sisan. N'aw ka tile dɔrɔn. Ɛɛ, Tijani. Naam. Nin minɛ, i ka nin d'a ma. Wariji. O tɛ poisonné ya? Wariji. N k'o de y'a ka sɛrɛmu ye. E k'o d'a ma dɔɔni dɔɔni bani. A d'a ma dɔɔni dɔɔni. Tijani, a d'a ma. Nɛmɛ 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 nɛmɛ. A y'a min wa a ma min? A bɛ k'a min koyi. A b'a min. Jani, timinadiya tɛ n'i bɔ ten. A bɛ k'a min koyi. Sisan. A ma sa, d'a ma Cani ka. Darame. Hɔn. Nin ya, n ko bila n kun. K'a bila i kun cogo di? A fifa. A fifa ni nin ye. I ye 2000 bi ye. N ko o de y'a ka oxygène ye, e k'a fifa n'o ye bani. Bisimila. I bolo teliya sa, I bolo Darame. teliya. A nɛmɛ nɛmɛ sa, kana Jani, kɛ ni i bɛna fu ye. i bɛna taa kunfɛ sa. E ka nin di ne yɛrɛ ma. Sisan sa, ne bɛna réanimation daminɛ. Aw ka n kɔnɔ bani. A kumana. Wari. Ayiwa wulu filɛ nin ye. O jigi ye jibili jigi yera an ba de o jigiya nafolo bɛ ne dun kɛnɛya jigi ye jibili jigi yera an ba de. Jibili e y'o ba ko A b'anw ɲɛna k'e sara ja e ma sa. E ma N'i nana ne bɛ si ban bi. Yasini kalan. Muso yasini Dramé. Walahi ne nin taara waati bɛɛ ne bɛ taa fo ba fo kɔnɔ ne bɛ ne kan cogo ko A kɛra nin. A jibili anw cɛkɔrɔba kɛ tan. N ti yafa ma. Anw de bɛ laban ta. N ti yafa ma ala kɔnɔ. Mɔgɔ ka 20,000 b'i bolo.